i bɛ bɔ ka sɔrɔ yan Jara i jɔ foli t'a la fɔlɔ Jara nin y'a kalo 8 ye e tɛ ka ne ka so wari sara dɔ kɛra dɛ bi kɔni i bɛ ne ka wari di n ka so wari di juru tɛ to mɔgɔ la dɛ walahi n ka wari bɛ di yan bi Kulubali a faamuya sa an bɛ bɔ an bɛ taa tile ban sugu la foyi tɛ san fɛn tɛ san ko ka nɔgɔ e yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ni madamu kɛlɛ n'o tile 2 in na madamu talen don ne bɛ ka ne ka so wari minɛ ka taa muso kura de furu an b'a ko don ɲɔgɔn na k'a toroke cogoya dɔ la i denmuso in di ne ma dɔrɔn ne bɛ jɛ wari kɔ a banna Kulubali o ko ma nɔgɔn dɛ ko n'i y'a lajɛ ka jɛnɛba d'i ma ayi n tɛ siri nin ko la n tɛ siri n fɛ i denmuso fana b'a yɛlɛ ka di ne y'a kutu ne b'o de fɛ n'o tɛ dɔrɔn n ka wari bɛ san kalo 8 dɔ kɛra ten sa e bɛ ne ka du dɔ kibaruya Kulubali i bolo de dusu la sa n tɛ n bolo da n dusu k'i bolo de dusu la n bɛ min d'i ma min n tɛ min fɛ o ye sigi mais n tɛ fasalen ko la fana ba de ni fana ba tɛ n tɛ foyi fɛ i ka fana ba n'o tɛ sɔrɔ dɔrɔn n ka so wari di walima n ka t'i ka minɛnw cɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ Kulubali jɔ an b'a jateminɛ sa ka jateminɛ an b'a jateminɛ n ye heure 2 d'i ma dɛ fana ba k'an sɔrɔ so kɔnɔ i y'a mɛn kɛ n'o tɛ dɔrɔn k'i ka minɛnw cɛ n tɛ kuma caman fɛ dɛ fantanya malo ka dɔgɔ fugariya de malo ka dɔgɔ n ka wari kana dɛ n bɛna bɔ dugu kɔnɔ n ka wari mana dɛ